An bɛ foli di an filɛla jɛkulu ni an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na. Farafinna ni farajɛla, yɔrɔ suruma ni yɔrɔ jama, ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ aw ka émission nin y'a sigitɔla ye. Émission min bɛ wele tariku kɛnɛ. A denkɛ a n'aw balimakɛ a n'aw ka jelikɛ fɛ n'o de ye Sebaden jelikɛ ye, Jɛlɛ Adama. San toro ni karantɛla Jɛlɛ Adama ani Tinɛnibakaw ka Jɛlɛ Adama. Alhamdulilayi rabbil alamina, tanu bɛ Ala ye min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. Ni ka sɔli Alakira Mahamadu ka kisi ni nɛɛma b'a ye. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, abonné foli bi di aw ma, sɛgɛnbali ɲinɛnbali aw bɛ fo. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛlaba tɛ, kanubaa de b'i la, filɛlibaa de b'i la. Donc an b'i foli di an kanubaw an'an filɛbaw ma dan tɛ foli min na. A ka bi tariku kɛnɛ an bɛna kuma Bakarijan Kɔnɛ de kan. Segukaw ka bɔ a kari. Maa caman ye Bakarijan tɔgɔ mɛn, nka ara caman kumana Bakarijan Kɔnɛ kan. Mais bɛɛ n'i ka kalan ta yɔrɔ, bɛɛ n'i ka dɔnni ta yɔrɔ. Kumana ko kalanden karamɔgɔnda ye zoro ye. Maa o maa bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ma fɛn min kala i tɛ se ka k'o karamɔgɔ ye. Ne ye kalanden de ye, ne tɛ karamɔgɔ ye. Karamɔgɔw bɛ yen, mais karamɔgɔw ye min dunda ni ma fili n b'o di ni kanubaw ma. N b'o partager ne ni kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bakarijan Kɔnɛ kɛlɛcɛ kun don min ye tɔgɔba sɔrɔ anw fɛ Bamanan, Segu Sido Jara ani Bazando. N'a kun bɛ fɔ o ma fɔlɔ Dodugu, ni o tɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ o de ye Dodugu ye. A tɔgɔ filanan n'o ye Yirikurunjɛ ye, ka na bɔ yen ka na Sebaya gun kan, bi n'an b'a fɔ Segu Sido Jara ani Bazando. Bakarijan Kɔnɛ don min na Bitɔn Kulubali bi sigi masaya la Dodugu, a y'a sɔrɔ Doduguba ni masakɛ walima a kafotigi o de kun ye Gazala Kɔnɛ ye. O Gazala Kɔnɛ ale de kun bi mɔgɔw kunna Doduguba ye. Bitɔn Kulubali bi sigi fanga na waati min y'a sɔrɔ Gazala Kɔnɛ de bi masaya la Doduguba. Komi Bitɔn nana na cogo min na, ale ma wolo ye, a ma mɔ ye, mais a nana sigi de. Maa minnu kun bɛ yen sigi la k'a fɔ k'o ka ta ka kɛ bɛɛ ka faama ye, kuma caman kɛra a la, dɔw sɔnna dɔw ma sɔn. A mɔgɔ bannen dɔw kun ye Gazala Kɔnɛ ni a ka mɔgɔw ye. Tuma min na Ala nana sebaya boli ni fanga dira Bitɔn Kulubali ma. Minnu murutila a y'a essayer k'olu papa pour que u ka sɔn a ka fanga ma. O papali de kɔnɔna na Gazala Kɔnɛ minɛna Bitɔn Kulubali fɛ a n'a ka mɔgɔ caman. Mais a ye minɛli kɛ ni ka n'a to Gazala Kɔnɛ denkɛ kelen de ye, n'a bɛ fɔ o ma ko Kɛlɛkɛ Kɔnɛ. A y'o kɛlɛkɛ o minɛ, mais a ye tɔw bɛɛ si la tunu Bitɔn Kulubali kɔnɔ. Mais a ye Kɛlɛkɛ Kɔnɛ a y'o kelen de. Munna a y'o to? Sabu a ka filɛlaw y'a yira a la k'a fɔ ko o den min minɛlen filɛ a fɛ n'o ye Kɛlɛkɛ Kɔnɛ ye, ko Kɛlɛkɛ Kɔnɛ ti maa gansan ye. Maa dɔ kan ka bɔ ale la min bɛ kɛ Segu ma lafiya ye. Daga dɔ bɛ Segu da la min bɛ n'o daga sama ka bɔ Segu da la. O de kosɔn Bitɔn Kulubali a ma sɔn ka Kɛlɛkɛ Kɔnɛ fa, a ye Kɛlɛkɛ Kɔnɛ to yen. Mais tɔgɔ min b'a la a y'o wuli ka bɔ a la k'a kun di ka tɔgɔ kura d'a la ni k'a fɔ a ma ko Siningaja. Siningaja, n ti e fa n b'i bila ye. Siningaja, fɛn dɔ bɛ e la min bɛ kɛ Segu ma hɛrɛ ye. Donc o de kosɔn a ma sɔn ka Kɛlɛkɛ Kɔnɛ fa. O Kɛlɛkɛ Kɔnɛ n'a fɔra o ma ko Siningaja, o de den o de ye Bakarijan Kɔnɛ ye.
u bɔ yɔrɔ u kun sigilen don yɔrɔ min na o ye tamani de ye. U kun sigilen don tamani de. Bakarijan Kɔnɛ a kɔrɔbayara yen fo ka n'a kɛ kamalen ye. A nana muso furu n'o ye Nca Mama Tarawele denmuso ye. Nca Mama Tarawele denmuso. O Bakarijan Kɔnɛ ale tile ni maa min tile bɛnna ye Damɔzɔn ye. A tile ni Damɔzɔn Jara tile de bɛnna. A ka tɔnjɔn kuntigiya kɛra Damɔzɔn Jara ka masaya de kɔnɔ. Komi Bilisi ye daga sigi Segukaw da la depuis ni Bitɔn bɛ fanga na. O Bilisi a tɔgɔ de Alifa Jalo. O Alifa Jalo a bɛ bɔ Kɔsala de. O Kɔsala a bɔra mɔgɔ min na o de ye Kɔsala Magajan ye. O mɔden don. To min a sɔrɔlen a kɛra maa yɛlɛmɛ ye. Mɔgɔw siran n'a ɲɛ, ba siran n'a ɲɛ, faw siran n'a ɲɛ. O y'u mabɔ Bilisi la. O mabɔ Bilisi la ni ka Bilisi fili k'a kɛ den fililen ye. O don Kɔsala jɔharamɛmuso dɔ bɛ yen o ma den sɔrɔ. O de yaala yaalatɔla nana bɛn ni den ye ni a y'a ta n'a bɛ f'o ma ko Fatumata Wegalo. O Fatumata Wegalo de ye Bilisi ta ni ka Bilisi mara k'a lamɔ. Komi ale faw bɛ yen a baw bɛ yen olu banna ale la. Mɔkɛw bɛɛ banna ale la fo ka na ale lamɔ maa wɛrɛ bolo min t'ale fa ye min t'a ba ye. O kosɔn ani arankini wulila. A ye diɲɛ ko o ko daminɛ a ma sɔn k'a bila fiyewu fo saya y'a sɔrɔ a la. N'o ye Alifa Amadu Jalo ye. Bilisi kɔni. O Bilisi de daga kun bɛ Segu fanga dara k'a minɛ Bitɔn tile la ka na se Ngolo tile ma, ka bɔ Ngolo tile ma ka na se Mɔnzɔn tile ma fo Damɔzɔn ka waati. A Bilisi ka ko banna Damɔzɔn ka fanga waati de. Nka a ka ko fanga banna mɔgɔ min fɛ o de ye Bakarijan Kɔnɛ ye. O Bakarijan Kɔnɛ filɛliw ni jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko Bakarijan de kan ka se Bilisi la ni ka Bilisi ka fanga dafiri. La Segu Damɔzɔn a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. A se bi fɛn o fɛn na nafolomafɛn na u y'o bɛɛ labila Bakarijan Kɔnɛ ye. A ka yaala dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mun kosɔn a b'a yɛrɛ labɛn parce que Bilisi ko o ti ko gansan ye. Bilisi kɛlɛ ti kɛlɛden ye. Mais n'a fɔra ko e de sabu bɛna kɛ sababu ye ni ka Bilisi bɔ Segu da la. Damɔzɔn y'i yɛrɛ bɔ nafolo la ni k'a di Bakarijan Kɔnɛ ma a ka don Moriw ni Somaw kan min na a bɛ se k'a yɛrɛ lakana ni fɛn mun ye. Bakarijan Kɔnɛ a wulila o labɛnw na. A ye ko caman kɛ. O fɛn camanw tɛmɛlen kɔfɛ don dɔ la Bilisi ka dugaw de tun bɛ a bolo. Ni Segu foroba misi fara a sara bi da bɛɛ bi i ta cɛ. Nka Bilisi niyɔrɔ sara o bɛ to yen. Don dɔ la o y'a sɔrɔ Bakarijan Kɔnɛ a tilala ka labɛn bɛɛ lajɛlen na. Sisan kɔni a y'a dɔn k'a fɔ ko ni ne ni Bilisi karila ɲɔgɔn na ni ze ye n kan ka sebaaya sɔrɔ a kan. Donc a nana ka na Bilisi niyɔrɔ sara cɛ. Bilisi ka dugaw nana u ye Segu lamini siɲɛ kelen ka segin k'a lamini siɲɛ fila k'a lamini siɲɛ saba. O ma Bilisi niyɔrɔ sogo ye. Olu seginna ka taa ni o kibaruya de da Bilisi kulo kan. Baara de wulila yen dɛ. Bilisi nana ka na ɲininkali kɛ jɔn ye ale niyɔrɔ sara cɛ. Jɔn ye ale niyɔrɔ sara cɛ. O ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Segu. K'a laada sigi fo ka taa fɔ o don o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Bakarijan ko a ko ne de y'a cɛ. Bilisi ko a ko cɛnin o. Parce que Bilisi kan ka kɛ Bakarijan mɔkɛ jate de. Bilisi bɛ kɛ Bakarijan mɔkɛ jate de. A ko nka nin di baasi ye.
Bilisi ni Bakarijan nana kari ɲɔgɔn na nin cogo in de la. U bi kɛlɛ kɛ don min na, da tugura de. Segu maa ti don maa ti bɔ. Bilisi kelen Bakarijan kelen. Masa kelen tile ti diɲɛ laban. N'i y'i ka waatiw kɛ, n'i ka waati banna maa wɛrɛ bɛ fɛn kɔ. Tuma min na ni o kɛra, Bakarijan Ngɔnɛ ani Bilisi u nana kari ɲɔgɔn na. Bakarijan ka dɔnnibaaw ye a fɔ a ye ko pour que ani Bilisi ka kari ɲɔgɔn na, u ye ndomi sunba dɔ, Ngaba sunba dɔ. U ye Ngaba sunba dɔ de taamasiyɛn a ye. Ni a bɛ fɔ a ma ko lycée Cabral. O Ngaba sunba o tun bɛ Soninnkura de la, Silo Soninnkura. A tun bɛ yen de, dingɛ ni yen man jan. Bilisi yɛrɛ ka ko banna o yɔrɔ de la. Bilisi ni Bakarijan karilen ɲɔgɔn na, u ye fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn na. Bilisi labɛnnen don, Bakarijan labɛnnen don. Mais fɛn kelen de tun bɛ Bilisi bolo, o kunbɛnkun de m'a bolo, n'o ye a ka busa ye. Jinɛfɛn don. N'o bɔra maa min kama, n'a ser'i ma kɔni, o y'i ka ko bannen ye. O kɛlen k'u sifilɛ ɲɔgɔn na ni dɛsɛ kɛra, Bilisi ni o busan, a ye o de ta ni k'i kunsi Bakarijan ma. Bakarijan y'a dɔn sisan kɔni ko in kɛra sɛbɛ ye. A yɛlɛn'a ka so bara, u ye boli de daminɛ. Bakarijan bi boli, Bilisi bi boli. Bakarijan bi boli, Bilisi bi boli. U ye Segu ani Sekɔrɔ ni Sebugu cɛ, u y'o entouré siɲɛ 3. A siɲɛ 3nan, Bakarijan ale bolila ni ka dingɛ kolonba min bɛ yen. Bakarijan bolila n'a ka so sina o dingɛ kolon na. Bakarijan ka so panna dingɛ kunna. Mais Bilisi n'a ka so nana se dingɛ in da la, so y'i pan ni k'a fɔ k'a bi tɛmɛ. O y'a sɔrɔ baara tiɲɛna. Ala deli mun kɛra o y'a minɛ. So sina ka jigin ni Bilisi ye dingɛ kɔnɔ ten. So binna, Bilisi yɛrɛ binna dingɛ kɔnɔ k'a kan kari ni k'a cɛkisɛ fɛnɛ kari. O Bakarijan kɔni ye kɛtaali ye. A bolila fo ka taa se yɔrɔ jan ni k'i jɔ a ɲɛ tɛ Bilisi la. A seginna. Ni nana ka n'i jɔ dingɛ in da la, a nana sɔrɔ Bilisi kɔni bi dingɛ kɔnɔ. A bɛ ka ŋuna cogo min na a bɛ ŋuna ten. A bɛ ka ŋuna cogo min na a bɛ ŋuna ten. Donc fo ka n'a kɛ Bilisi yɛrɛ y'i kanbɔ Bakarijan ma. A ko i ye fɛn caman kɛ. Mais ne filɛ yɔrɔ min na komi sisan ne ka kow nɔgɔyara. Nka labɛn min bɛ ne na ni ne m'a f'i ye cogoya si t'a la. Bakarijan e bɛ se ne na cogo min na. Donc labɛn min b'a la ani fɛn minnu kan ka se k'ale yɛrɛ tɔ lase a y'o fɔ Bakarijan ye. Bakarijan jiginna dingɛ kɔnɔ ni k'a kɛ o cogo la. Ka Bilisi kunkolo tigɛ k'a bɔ a kan da la. O don Bilisi ka labɛn fɛn o fɛn bɛ yen, Bakarijan ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fo n'a kɛra a ka fɛn kelen. O de y'a ta Ala deli busa ye. A m'o sɔrɔ dɛ. O busan kɔni taara sanfɛ a taara dugu ma mɔgɔ m'o dɔn. Datugulen don Segu dara Bakarijan kelen Bilisi kelen. A y'a kunkolo tigɛ ni k'o bila a ka bala kɔnɔ. A y'o kɛ yɔrɔnin min na, Bakarijan a ɲɛ yeli a sumayara. Dibi tora ka don a ɲɛ kɔrɔ. A ɲɛ yeli sumayara. A y'i kunsi Segu karanga la. A ye da kɔngɔ, maa ma dayɛlɛ. Bilisi kunkolo min b'a bolo a y'o de fili ka bin. U y'o dɔn waati min na k'a fɔ nin ye Bilisi kunkolo ye. U danganiyana k'a fɔ tiɲɛna Ala ka kan Bilisi ko o banna yan. Bakarijan se b'a sɔrɔ Bilisi kan. Donc o de kɛlen u ye karanga dayɛlɛ Bakarijan ye ni ka sɔrɔ ka a sɛnsɛn ka don. U y'a sɛnsɛn ni min kɛ ka don, jeliw ne nana a mabalima. O mabalimani kan de bɛ kɛ ka Segu Bakarijan fasa da. Ko jeliw bɛ juru 4 fɔ Bakari ye. Ni maa ma fɛn kɛ fɛn tɛ f'i ye dɛ. Cɛ minnu tɔgɔ bɛ fɔ kununko ni bi cɛ, u ye baaraba de kɛ. N'i ye baaraba kɛ i bɛ mɛn si la. Donc Segukaw ka Bakari a sera Bilisi la ta nin jogo in de la. Nin sebaaya sɔrɔlen kɔfɛ ɲɛ nana commencer ka f'i ye.
da mɔnzɔn jara a wulila k'i jɔ a ka dɔnnibaw fɛ mun kosɔn Bakarijan a ɲɛ bɛ se ka yɛlɛ parce que cɛba min sera ka nin kɛ maa man k'i sigi k'o lajɛ ten dɛ. Donc u ye fɛɛrɛ kɛ ni ka sɔrɔ ka Bakarijan ɲɛ furakɛ. Nka tɔgɔ damadɔ bi fɔ a ma ko Sininkajan ni Yaasaden. A fa de ye Sininkajan ye n'o ye kɛlɛkɛ ye, a ba ye Yaasa Jalo ye, mais muso 3 tun b'a fa fɛ. Jɛnɛba Jaw, Kɔda Kulubali a n'a yɛrɛ woloba Yaasa Jalo. Donc a ba tun ye ni mɔgɔ 3 de ye. Bakarijan yɛrɛ ye denkɛ maa 4 sɔrɔ. Bakarijan den maa 4 a sara ka olu de to, o dɔw bɛ jɔ Fɔrɔngɔ, o dɔw bɛ Tamani ye, o dɔw bɛ fan wɛrɛ fɛ. Donc a yɛrɛ ye denkɛ cɛ 4 de sɔrɔ. Denkɛ cɛ 4 kɔ o ye Bakarijan siw ye. Mais Bakarijan yɛrɛ ka dugu sigilen a bɛ fɔ yen ma ko Bakarijanna. Nin kɛlɛ ninnu bɛɛ bannen, Bakarijan Kɔnɛ a yɛrɛ taara sigi a ka dugu sigilen na n'a bɛ fɔ yen ma ko Bakarijanna. A fatura a su donnen don bumusun dɔ kɔrɔ ye. A fatura ka denkɛ cɛ 4 to a kɔ. Sinbala Kɔnɛ, Yusu Kɔnɛ, Nfa Kaba Kɔnɛ ani Baba Kɔnɛ. O de ye Bakarijan Kɔnɛ kɔ ye. Nka Bakarijan Kɔnɛ yɛrɛ bɔra Sangara Moribanin Kɔnɛ na. Sangara Moribanin Kɔnɛ a si min don o yɛlɛma ko 47, o de bɛ taa bɛn Segu Bakarijan Kɔnɛ ma. Sangara Moribanin Kɔnɛ a yɛlɛma ko 47, o de bɛ taa bɛn Bakarijan Kɔnɛ ma. Bakarijan Kɔnɛ yɛrɛ su donna Bakarijanna bumusun dɔ kɔrɔ. O de ye Ala sago aw sago abonnés ka bɔ kuma kɔnɔ ka n karamɔgɔ fo ni ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Bakarijan ni Bilisi ka maana an ye min sɔrɔ a la an b'a bila nin yɔrɔ in na. N'o tɛ caman kɛra a kɔnɔ. K'an ka réalisateur yɛrɛ fo n'o ye ne yɛrɛ denkɛ Yaya Jara. An bɛ kɔnɛnakaw de ka bi. Donc o de ye Ala sago aw sago. K'a ɲini aw fɛ a bɛ partage caya kosɛbɛ. Fanga foyi tɛ jɛgɛ la fo ji. Ba Tijani a bɛ fo, Bana Sunde ani Badara Aliyu den ni Mukutari den, Nanu Dabo den, Fana Kamara den. An b'a fo ni ka waleɲuman dɔn. Hakɛto b'o kan. Sɔli ala nabi Mustafa.